Ni kira nana n'a y'i sigi, a bɛ sigi a fa kɔfɛ, a tɛ kuma, n bɛna kuma bɛɛ sara ba la. Ɔ ko n den, a ko makankaw nalen filɛ, o ye min fɔ i t'a lamɛn. A ko baba, n'i y'o jaabi wa? Ayiwa, a ko baba, fɛn kelen pe bɛ yen ne b'o fɔ makankaw ye, n'u sɔnna k'o fɔ, kumakan kelen pe dɔrɔn, n'u y'o fɔ, a banna, fɛn fɛn ka di u ye, o bɛɛ bɛ d'u ma diɲɛlatigɛ kɔnɔ. Fɛn fɛn ka di u ye, u b'o sɔrɔ, kumakan kelen pe. Dɔ ko a fɔ a n'a ɲɔgɔn tan, anw bɛ sɔn o ma. A fɔ a n'a ɲɔgɔn tan. A ko k'u k'a fɔ la ilaha illallah, a fɔ la ilaha illallah. Ani u gira ka wuli, ani musu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. A wuli, an ka taa, an ka sabali an ka jow kan. O ni vitesse bɔra don la, a ko a ma ko baba, a ko n sigilen tɛ nin ye. N'i ye tile jigin o dan kinin bolo in kɔnɔ, ka kalo jigin ka da numan bolo in kɔnɔ, la ilaha illallah, ko n k'o foli dabila, baba, n t'a foli dabila fo n'a bɛ Ala bɛ min kɛ. Bon, fa in de tora sisan, fa bɛna sa tuma min, Ala kira wele kan kira b'a kɛrɛfɛ banabagatɔ. Kira ko ko baba, a ko kumakan kelen pepe, o fɔ ne yɛrɛ bɛ kɛ uja ye i ye Ala yɔrɔ, alikiyama don ɲininkali tɛ s'i ma, i b'i sigi ne b'i ka ko bɛ jaabi di. Kumakan kelen pe, a fɔ ko baba, fɔ la ilaha illallah. Ni kira y'o fɔ, a bɛ yɛlɛ. Ko n den, ko ne y'a dɔn nin fɔli ka di ye. Han, ayi, a ko n bɛna dɔnkili dɔ da i ko lamɛn. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khayri adyanil bariyati dina لولا الملامة أو هذار مسبة لوجدتني سمحا لذاك مبينا فاصدع بأمرك ما عليك غضاضة حتى أوسد بالتراب رهينا. أهو والله والله ne y'a dɔn Mamadu ka diinɛ danfɛnw ye diinɛ o diinɛ bɔra ka fisa n'a bɛɛ ye. A ko ni jalakili ɲɛsiranya kun tɛ, ani n denw ni n kɔfɛ n'o ɲɛsiranya kun tɛ, a bɛ bila sɔrɔ furansiranya ni diinɛ ye k'a da kɛnɛ kan. Nka sa, ko min b'i bolo a da kɛnɛ kan, maa tɛ se k'a ɲɛŋɛ ne tigi la, ko n ka taa n bolo da n taman kɔrɔ kaburu kɔnɔ tuma min, ko n ka taa n bolo da n taman kɔrɔ kaburu kɔnɔ tuma min, maa ma sɔn. Allahu akbar. Wa in yuhlikuna wa in yuhlikuna, olu tɛ se ka foyi halaki illa anfusahum, n'a kɛra n'u yɛrɛ kun ye. Wa ma yashuruna. U t'a dɔn k'a fɔ u dɔnbaliya silamɛya la ko de y'u ka jugu ye. Walaw tara ya Muhamadu, a mana kɛ n'i kun bɛ se ka yeli kɛ iz wagati min wuqifu n'u ye kafiriw lajɔ ala an-nari tasuma kunna, wa qalu qalu, malikaw b'a fɔ, ya laytana kafiriw b'a fɔ, ya laytana, ya anw ka nata, nuraddu n'a sɔrɔ n'u sɔnna ka anw latigɛ taa diɲɛ la, wala nukazzibu wallahi anw tɛna nkalon tigɛli kɛ bi ayati rabbina an ka kuranɛ aya dɔ ye wa bilen, nakunu anw na kɛ min al-mu'minina. Minnu dɔ ye. Bal bal, o kuma bila, bada lahum ma nka ma fɛn de bangena lahum maa kafiriw ye kanu kɛra yukhfuna fɛn min dogo min qablu ka kɔn. Walaw ruddu mana kɛ n'u ye kafiriw lasegin la'adu ka taa ka diɲɛ yɔrɔ, wala u tun bɛ segin lima lima ka taa fɛn baara kɛli ma u y'u fataniya ani ka fɛn ma, n'o ye filankafoya ye. Wa innahum i k'a dɔn olu lakazibuna. Nkalontigɛbagaw don. Wa qalu maa kafiriw ko in hiya ko ɲɛnamaya ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa ko n'a hayatuna kɛra an ka ɲɛnamaya ye a dunya min kun ala ka surun wa ma nahnu anw faw ma kɛ bimab'uthina. fɛnw ye. Walaw tara ya Muhamadu, n'i tun bɛ se ka yeli kɛ iz wagati min wuqifu u ye kafiriw lajɔ ala rabbihim u ma kunna n'a bɛ k'u ɲininka, n'i tun ye yen ye, tun bɛ koba ye. Qala Ala b'a f'u ye mɛlɛkɛw nɛn kan alaysa hadha alaysa hadha, yani alikama ko nin ma kɛ wa bilhaqqi tiɲɛ ye? Qalu kafiriw b'a fɔ bala naamu, tiɲɛ don. Wa rabbina. Wa rabbina, an kalilama ma ye qala alikama ko nin ye tiɲɛ ye. Ala b'a f'u ma fazuqu aw ka nɛnɛ nin kɛ al'azaba jahanama lasaba la bima ni fɛn ye kuntum aw kɛra takfuruna. Kafiriyali min kɛ. Qad khasira alladhina wallahi baati maaw tɛ tiɲɛ na kazzabu maa minnu mana nkalontigɛli kɛ biliqa'i llah. Ala kun bɛ ɲɔgɔn ye ni maa minnu alikama ko tɛ tiɲɛ ye, o tigilamaaw tɛ tiɲɛ na. Hatta idha mana min ja'atuhum sa'atu alikama sanga nana ka baghtatan baghtatan cungani na qalu u b'a fɔ ya hasratana ya anw ka ni nimisa gɛlɛn على ما fɛn kan فرطنا faratili min kɛra فيها diɲɛ kɔnɔ وهم olu يحملون أوزارهم u ka dumuni girin على ظهورهم u kɔrɔ على ala naamu tiɲɛ don ساء ما fɛn cɛjuguyara يزرون ni min ta dumuni a bɛna i ma sawura la juguman da i ye baara jugu min kɛ o b'a yɛlɛma ka kɛ lɛ sawura ye ni lɛ fɛnɛ tolila o b'a k'o tɔɔrɔ de k'o de ta i kɔ de i ka se ka na n'a ye. Allahu akbar. وما الحياة ɲɛnɛmaya ma kɛ dɔwɛrɛ ye. الدنيا kuntagala ka surun. إلا لعب o ɲɛnajɛ don. ولهو ni sugulali don. ولدار الآخرة Laaru so. Laaraju ye. خير O de hɛrɛlen bɛ. للذين يتقون Minnu bɛ siran Alahu taala ɲɛ. أفلا تعقلون Yala se ka hakili sɔrɔ de wa. فلنعلم Walayi anw masa y'a dɔn. إنه Ko ko ɲɛ. ليحزنك An الذي y'a dɔn fɛn b'i tɔɔrɔ. يقولون An kafiru bɛ kɛ nkalon de kuma min fɔ an y'a dɔn a b'i tɔɔrɔ. فإنهم I ka dɔn an kafiru. لا يكذبونك La yukzibunaka. لا يكذبونك La yukzibunaka. لا يكذبونك O tɛ nkalontigɛ dɛ. ولكن الظالمين O yɛrɛ kuntuɲɛnimɔgɔw. يجحدون U bɛ nangarili kɛ. بآيات الله Ni Ala kɛra fɔlɔ tiɲɛtigi ye minɛ. Siga t'o la dɛ. N'o tɛ kuranɛ a ko min fɔlen filɛ nin ye sa nin ye kuranɛtigiw ka sira de ye. Maa si tɛ yen min ko Ala kɛra nkalontigɛla ye. O ma kɛ ayiwa silamɛ bɛna don kuma ni a bɛna aya dɔ ma bi ko i miiri i k'i miiri o la. Aya laban in ye jumɛn ye? Silamɛkɛ bɛ fɛn min kun kan ni tiɲɛ don i bɛ sabali a kan. N'i ma sabali i bɛ fu la. N'i sabalila min fɔra a b'i sigilen sɔrɔ. Ala ko cogo di? ولقد كذبت رسل Walayi kiraw ye kira caman mantonw ye kira caman nkalontigiya. من قبلك Ka fɔ e Muhamadu ɲɛ. فصبروا Kira ninnu sabalila على ما fɛn kan. كذبوا U ka mantonw y'u nkalontigiya min kan. وأوذوا Manton ninnu ye kira ninnu tɔɔrɔ. حتى نصرنا Ma kira ninnu sabalila fo anw ma se ka dɛmɛ nan'u ma. ولا مبدل Ne kelen fɔ aw y'a k'o dɔn ma falen baga tɛ dugukolo kan. لكلمات الله Ala ye kumakan min fɔ ko n'i sabalila k'a bɛn nin d'i ma maa tɛ dugukolo kan min bɛ se k'o wuli ka bɔ yen. ولقد جاءك Dugukolo bɛɛ maa si tɛ k'o wuli. N'i sabalila la hali o k'a bɛ min d'i ma maa si tɛ k'o wuli ka bɔ yen. Allahu akbar. ولقد جاءك Laqad jaaka batin nakarima. من نبأ المرسلين Min kiraw ka kibaruya la. وإن كان Fɛn ka fɛn min kan k'i i dusukun lasabali. كبر In kana i'raduhum. وإن كان إعراضهم Ni maa kafiru ka kodɔn de kɛlen bɛ. كبر N'o bonyani bɛ. عليك E ma ko mun ɲɛsin ma o m'i lamɛn n'o bonyani b'i ma. فإن استطعت N'i ko i tɛ se ka sabali n'i fanga sera. أن تبتغي نفقا I ka wo dɔ sɔrɔ. في الأرض Dugukolo kɔnɔ i bɛ dugu kɔnɔ. أو سلما Walima n'i fanga sera ka yɛlɛ sen da ka taa sanfɛ o ye i ka yɛlɛ o fɛ. في السماء Ka taa sankolo la. I فتأتيهم kana kafiruw ma. بآية U ka kabako ɲininen ye. ولو شاء الله N'a kun ye Ala ja. لجمعهم A bɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. على الهدى An bɛ fara kana fila kelen kan o ma ja a ye dɔ kɛ silamɛ ye ka dɔ kɛ kafiri ye. لتكونن Ya Muhamadu kana kɛ. من الجاهلين Kodɔnbaliw dɔ ye. صدق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين إنما موت بي لم نكتا لمن يما يسمعون ما من مواجل من فهم يلك من شو سنو يكافروا على بقول كنا القيامة ثم أتمنى أبو لسين إليه كذا أبو سنو كبراي ما كافروا ولا كرما لولا نزل آية أما كان نوكو آية جيجين عليه Muhammadu kan ربي a tɔgɔ ko mɔgɔba a ma yɔrɔ komi saliw ka ɲaami ɲɔgɔn walima nabila musa ka bere ɲɔgɔn walima isa ka dumuni minɛ ɲɔgɔn ya muhammadu a f'u ye إن الله yadu allahu taala qadirun ala ye masa ye على ala nima an yunazila ayatan a ka kabako jigin mɔgɔba aw y'a ɲini cogo min ولكن a tisara minnu ka taa kafiri sɔn caman bɛ yen لا يعلمون olu t'a dɔn k'a fɔ kabako in jiginni ye balawu ye o ye وما من a ma دابة se bagan kelen si la في الأرض n'o bɛ sama dugukolo kan ولا طائر olu kɔnɔ kelen si la يطير n'o bɛ fan sanfɛ n'a kaman fila ye إلا هم i da ma mun i k'a dɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye mantonw ye أمثالكم o n'a adamadenw bɛɛ lajɛlen ka kan Ɲa mɛ n bɛna sɛbɛn ka d'i ma. Kuntigi de b'a bɛɛ la. A filɛ nin tɔn n'u ka patɔrɔn ko k'u ka jigin yɔrɔ bɛ jigin. N'u ka tile yɔrɔ bɛ tilen. N'u ka tɛmɛ yɔrɔ bɛ tɛmɛ. Jigiɲɛ bɛ ten. Fɛn o fɛn bɛ danfɛn na a bɛɛ lajɛlen kuntigi de b'a bɛɛ la. A dɔw bɛ yen an ngolongoloba dɔw bɛ yen olu o sɔrɔsi cɛlama don. Sɔrɔsi cɛw don dilanni bɛ sɔrɔsi cɛya la. N'u bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la sɔrɔ dɔw bila ɲɛ fɔlɔ. Éclairage mɔgɔw ka sira ɲɛdɔn k'a f'u ye. Dɔw bɛ bila kɛrɛfɛ ka yɔrɔw tanga. Dɔw bɛ bila kɛrɛfɛ ka yɔrɔw tanga. Dɔw bɛ taa ɲɛ n'a u ye filɛ fili dɔrɔn u bɛ jɔ. Se ka tɛmɛ. Allahu akbar. Ma farratna. Anw ma se ma toli kɛ. Fil kitabi. Kuranɛ kɔnɔ. Shay'in. Ɲɛfɔ ye den kelen an fɛn fɛn bɛ yen n'i b'a dɔn an b'a bɛɛ lajɛlen kalama. Zobo tɛmɛnen kɔ. Yusharuna. U bɛna aw gɛngɛn. Ila rabbihim. Ka taa aw ma. والذين maa minnu كذبوا maa minnu ye nkalontigɛli kɛ. بآياتنا N'anw ma se ka kuranɛ ayaw ye. صم Olu tulo gerenen don ka bɔ tiɲɛ mɛnni ma. وبكم U da gerannen don ka bɔ kuma tiɲɛ fɔli ma. في الظلمات O zuluma olu bɛ dibi caman cɛrɛ n'o ye kafiriya dibi ye. من Mɔgɔ min يشاء الله n'a ye Ala ja يضلله k'a bɛ maa min lafili a b'i lafili. ومن Mɔgɔ min يشاء n'a ye Ala ja k'a bɛ maa min gana o يجعله b'o tigilama kɛ على صراط siraba kan mustaqim min ye siraba tilennen danfɛn bɛɛ wɔɔrɔ sogo waraw a bɛɛ ye manton ye dɔ falen b'a bɛɛ ye alikiyama don bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ala la saga e gere ka fanga ka bɔ gere tɛ min kun i y'o tu k'o faga alikiyama don u bɛn'o lajɔ ka gere k'o kun k'o fanga bonya ka tɛmɛ i ta kan ba ta juru sara i la ni i dabolo ka gɛlɛn i ye kɔnɔ dɔ soyin a sar'i bolo alikiyama don b'a o dabolo gɛlɛya k'i yɛrɛ bila a b'i soyin k'i fo ka t'i faga n'a y'i faga a bɛ sɔrɔ ka o bɛɛ kɛ kiri mana ban a b'a fɔ ko olu ka kɛ buguriw ye o yɔrɔ la sa adamaden kafiri dɔ a bɛ y'ale tɛ ne kuntu turaban Allahu akbar yan o de k'a fɔ رأيتكم ara'aytakum aw ka ne kibaruya إن أتاكم عذاب الله ni Ala ka lazaba nana aw ma diɲɛyɔrɔ أو أتتكم الساعة walima ni alikiyama sanga n'u nana o nana aw ma غير الله a tɛ denw yala aw bɛ weleli kɛ ayirala ya Ala tana de la a b'a ko la n'aw kɛra sadiqina tiɲɛtigiw ye ni fɛn fɛn nana adamaden ma Ala de wele ni bana gɛlɛyara o ye n kala alikafiri e ye n kala silamɛ kɛ ala tubabukɛ bɔnje n'a dun tɛ to a banna fɛn bɛɛ bɛ tunun bɛɛ la bɛɛ Allahu akbar o kuma bila ale Ala kelen pe de don تدعون a b'ale de wele ويكشف ما Ala bɛ fɛn wuli ka bɔ da la تدعون a bɛ k'a wele ile ka taa fɛn min wulili ma إن شاء n'o diyara ye a b'o wuli ka bɔ da la وتنسون ما n'o wulila ka bɔ da la aw bɛ ɲinɛ fɛn kɔ tusirikuna a bɛ ka fɛn minnu bila ka bɔ y'a la a bɛ ɲinɛ o kɔ balaw jigi tuma Allahu akbar ولقد أرسلنا wallahi an masa ye cili kɛ ila umamin ka taa manton caman ma kira caman na من a ko قبلك ye Muhamadu ye manton ninnu kiraw ye manton ninnu ye kira ninnu nkalontigiya aw فأخذناهم kɛlen anw masa ye manton ninnu minɛ bilibasa ni fantanya gɛlɛn ye والضراء ni bala gɛlɛnw laalaw a dɔrɔn manton ninnu yatadarrauna bɛ se k'i dama kasi ka taa anw Ala ma ولولا a mana kɛ tuma min جاءهم بأسنا n'anw bɛ se ka lazaba na manton ninnu ma تضرعوا n'a sɔrɔ n'u y'i dama kasi an na ولكن masa o ma kɛ mun kɛra قست o قلوبهم dusukun de jara wa zayyana shaytanu shaytan ye masirili kɛ لهم fɔlɔ kafiriw ye ما fɛn na kanu o kɛra yamaluna fɛn min baara kabini Ala kota la فلما mana min نسوا ما n'u ɲinɛna fɛn kɔ u ذكروا y'u waaju ni به fɛn min ye فتحنا أبواب كل شيء ka ye bana gɛlɛnw c'u ma ka fantanya gɛlɛn ci o m'u waaju tuma min n'o ma nafa ɲa ka taa n'a bɔ a bɛ kulli shay'in o kɛlen an ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen daw yɛlɛ عليهم adamadenw ma حتى kabini nɛɛmaw la k'u nɛgɛ n'o ye sa ata al ira mana min n'u na nisɔndiya بما ni fɛn ye u ye fɛn min d'u ma diɲɛ hɛrɛ la أخذناهم anw bɛ bala k'u minɛ baghtatan cungan na فإذا i هم y'olu sɔrɔ mublisuna kɛra jigitigɛlibaw ye Ala ka hɛrɛ la وقطع دابر القوم u ye maaw kɔtigɛ alladhina maa minnu maa minnu y'u yɛrɛ kun ni kafiriya ye والحمد kanu naani sabatilen o bɛ Ala ye rabbil alamin danfɛn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni kafiri Malakili fɔ i b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin. La filɛ nin ye sigi san bɛ waati min na jɛni b'a dɔn ko fɛn fɛn bɛ se ka fɛn kɛ Amérique la a b'anw ɲɛna ko Amérique tɛ kɛ maa tɛ foyi k'a la fiɲɛw bɛ ka min kɛ sisan fiɲɛ fiɲɛw fiɲɛ parce que modèle bɛɛ b'o fɛ yen a modèle bɛɛ a si tɔgɔ ni si tɔgɔ tɛ kelen ye. Maurice b'a la fiɲɛ dɔ dugu tɔgɔ ko Maurice fiɲɛ dɔ ba tɔgɔ ko Jeanne ayiwa fiɲɛ wɛrɛ a tɔgɔ ka ca Japon ta filɛ fɛn fɛn ye Japon mɔ bi sisan fiɲɛ ni ji de fil'u kan sisan ka adamaden ba wuli ka b'u ka so bato ka fɛn bɛɛ tunu. Allahu akbar ya Muhammad k'a fɔ ara'aytum aw kana fariya in akhadha Allahu sam'akum tulolamɛnni min filɛ aw bolo n'Ala y'aw ka tulolamɛnniw minɛ wa absarakum ɲɛna yeli min filɛ aw bolo n'Ala y'a ɲɛw minɛ k'aw kɛ fiɲɛ dɔ ye wa khatama n'Ala ye danɔrɔli kɛ ala qulubikum aw dusukun da la man jin don ilahun n'o ye Ala wɛrɛ ye ghayrullah ni Alahu taala tana ye yatikum n'o bɛna aw ma bi ni ɲɛ minɛ ni ɲɛ ni ɲɛ n'a commencera ka dagoya i bɛ taa ko dɔgɔtɔrɔw k'a lajɛ n'o y'ale bɛ ko a ko bana ni mɛnni la i mana i m'a ye fɔ i ɲɛ mɔgɔnin tiɲɛna ko nin tɛ se ka falen bilen o b'o de f'i ye fosi n'Ala y'a minɛ dɔrɔn a banna parce que Ala jɔn bɛ yen ni tile kun bɛnnen don olu ma n'a fɔra k'i ɲɛ tiɲɛ ni nana dɔrɔn n'o bolo sara i ɲɛ kan dɔrɔn a banna banna nɔrɔ bɛ jigin Ala yɔrɔ dɛ. Allahu akbar انظر minnu dori ka filɛli kɛ kayfa cogo min nusarrifu al-ayati kabako minnu b'an ka kelenya sabati an b'o yɛlɛma yɛlɛma maaw ni ɲɔgɔn cɛ thumma o tɛmɛnen kɔ kafiru yasirifuna kɛra kɔdima ye kabako ninnu ma qul ya Muhamadu k'a fɔ ara'ayta kun aw kana kibaruya in atakum azabullah n'Alahu taala ka lasaba nana aw adamadenw ma baghtatan cunganin na aw jaharatan walima a nana aw ma kɛnɛ kan hal ayi o la ko yɛrɛ o bɛ jɛni halaki illa alqawmu fo n'a kɛra maaw ye azalimuna maa minnu kɛra tɔɲɔbagaw ye n'o ye kafiru ye wa ma nursilu al-mursalin wallahi an ma sama kiraw ci illa mubashirina f'an y'u ci k'u kɛ nisɔndiyabagaw ye ni alijinɛ ye wa munzirin an y'u ci k'u kɛ bagabagalibaga ye ni jahanama ye ni maa min kafiriyara faman o de a nana ni fa ye o de kosɔn mɔgɔ min sa amana ni limaniya ni kiraw ye wa aslaha n'i y'i ka baara ɲa fala khawfun siran tɛ alayhim o tigilamaaw kan wala olu yɛrɛ ma kɛ yahzanuna n'o bojunu lahara don والذين maa minnu كذبوا n'olu ye nkalon tigɛ n'o بآياتنا bɛ taa kuranɛ ayaw ye يمسهم العذاب lazabu olu masaya ma bima ni fɛn ye o كانوا kɛra yafsukuna o bɔli min kɛ diinɛ la قل ya Muhamadu k'a f'u ye لا أقول لا أقول la a ko ne t'a fɔ lakum aw ye indi khaza'inullah ko Alahu taala ka mansaw ko o bɛ ne Ala de yɔrɔ Ala kɛra de yɔrɔ ne t'a fɔ aw ye k'a fɔ n bɛ ko dogolen nɔ ne tɛ foyi fɔ lakum aw ye k'a fɔ ne Muhamadu malaku ne t'a fɔ aw ye n ko ne ye malikɛ ye ne tɛ foyi nɔ minɛ illa ma fa mana kɛ fɛn min n'u bɛ ko wahayi ilayya ka na ne ma ya Muhamadu a f'u ye ne b'aw ɲininka yala fiɲɛ dɔw bɛ se ka damakɛɲɛ wa ani ɲɛma fiɲɛ dɔ ye kafiri ye ɲɛma ye mumuni ye yala aw bɛ se k'an miiri ni na ka limaniya wa anzir lezina ka mɔgɔw bagabagali bihi ni kuranɛ ye maa minnu bɛ siran Alahu taala ɲɛ o bagabagali k'a f'u ye sanni u ka n'u gɛngɛ ka t'u mama ka sɔrɔ bisibaga tɛ o bolo n'a ma kɛ ni Alahu taala ye sunnadonibaga t'u bolo sani ka s'o ma u ka sunnadonibaga min bɛ yen u ka tugu o kɔ a dɔw aw yattaquna na se ka siran Alahu taala ɲɛ ya Muhamadu kana maaw gɛn yad'una rabbahum maa minnu b'u ma wele sɔgɔma fɛ wala ashiya ani wulada fɛ maa minnu bɛ ka u ka bato la u bɛ ka Ala yɛrɛ jaati laɲini n'u ka bato ye o kɔlɔsili ma kɛ e Muhamadu ma min shay'in kabini foyi den kelen na e yɛrɛ kɔlɔsili ma kɛ olu ka min shay'in kabini fɛn den kelen na yala i b'o gɛn wa fatakuna n'o kɛ i na kɛ mina zalimina ma yɛrɛkun tɔɲɔnbagaw dɔ ye n'i ye mɔgɔ ye a bɛ Ala tɔgɔ fɔ a bɛ k'a fɔ tɔgɔ bɛ dugukolo min kan u ye nkalon da i la k'i ka dugukolo i ta tɛ dɛ Ala de ta don a tigi to i ka tɛmɛ a kɛrɛfɛ a bɛ dugukolo in kɛ e b'a kan tɔgɔ dali minɛ k'e don yala e bɛ sa ɲɛ a bɛ sa ɲɛ i t'o dɔn n'e sara e jigin wara rɔ minnu b'i kɔfɛ olu de bɛna a kuma kan fɔ sa N'i b'a fɛ i ka hɛrɛ sɔrɔ n'i ye ala jɔnw ye yɔrɔ min kana kanu gɛn. Ni misali ye jumɛn ye zawiya bɛ yɔrɔ min n'u minnu bɛ yen n'u bɛ wasifaw kɛ n'u bɛ hadaraw kɛ u bɛ zikiri minnu da ala ka n'a to don kelen da kelen k'a fɔ k'i b'olu gɛn i ta tɛ dugukolo ye nin tɛ o ye dugukolo ye nin fɔra ala kɛra yɛrɛ de ma parce que mankanw de ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka n'a fɔ a ye ko olu ye maabaw ye olu de ye masa makan tigiw ye ni olu ye min kɛ bi o ye ala yɛrɛ y'o kɛ o tuma n'olu nana ala kira fɛ yen olu n'u ka dulokibaw n'u wusulenw bɛ na n'u ka latikɔlɔn kasa ko fantan minnu b'a kɛrɛfɛ yan fantan minnu tɛgɛ jɛw dɔrɔmɛ t'u bolo foyi wɛrɛ t'u bolo u ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ filinin kelen kɔ o filinin kelen min b'u kan na u bɛ wɔsi o la u bɛ si n'a ye u bɛ tilen n'a ye u bɛ baara kɛ n'a ye wɔsi kasa bɛɛ wulilen b'u fɛ ko min ka di olu ye ni olu nana kira k'u gɛn ka bɔ yen fɔlɔ olu bɛna sigi a b'olu waaju ko n'olu tugura ko ko a ye diɲɛ sɔrɔ a ye lahara sɔrɔ a ye nin fɔ min kɛ ala sɔrɔla kira ko hamina a ko hamina k'u kun ko k'a papiye signé ala ala nana fɔ a ye ala ka ni ci dɛ ala ka ni ci ka fantan ninnu gɛn dɛ nka minnu bɛ ka ala dɔrɔn de wele ka n'u gɛn ɲɛ bɛ taa laban olu dɔrɔn ta de ma adamaden ka ko bɛɛ bɛ taa laban la ilaha illallah de ma n'i sara dɔrɔn u b'a fɔ a taa seli karisa su kan n'u nana jɔ u bɛ dugawu de kɛ la ilaha illallah a maa kunnanji u mana min ta ni la ilaha illallah ye k'i si kaburu ma wallahi n'i taara la ilaha illallah a kana k'i ɲɛna k'i tun bɛ miliyɔn min sɔrɔ k'olu dafalen don k'olu ka bon maa si man bon ka tɛmɛ minnu bɛ k'i bila ni la ilaha illallah ka tɛmɛ olu kan minnu ni i kɔnɔ minnu ni don kaburu kɔnɔ i t'a fɛ o ka bɔ i kunna fiyewu ni la ilaha illallah min fɔli ye i t'a fɛ o ka bɔ i kunna fiyewu. Allahu akbar wa fatanna ba'dahum anw masa ye adamaden dɔ jarabi baden ni dɔ ye kazalika maabaw jarabilen bɛ ni maanin ye nafolotigiw jarabilen bɛ ni fantanw ye liyakulu kazalika nin cogo in na liyakulu mɔgɔ sɔrɔ maabaw ni nafolotigiw k'a fɔ awla nin fantan ninnu de don manallah ala fodansirayara olu kan min bayinina anw ni ɲɔgɔn cɛ ani kanansira ye nafolotigi t'a fɛ ka fantan alimami ye nafolotigi t'a fɛ ka fantan morikɛ ɲɛnama dafalen n'a bɛ se ko la a b'a ye a man d'a ye kɔni ala kɔni de b'a kɛ ɲɛ cogo de ye nin wa maa kɛnɛman ko ko banabagatɔ ye cogo min banabagatɔ n'a ye kɛnɛman ye dɔrɔn a b'a ɲɛ minnu tigi la k'a da fɛrɛ bɔ i la o y'o cogo ye Allahu akbar alayhi yala ala mɛ kɛ wa alama dɔnni masa ye shakirina ni jɔn minnu bɛ barika da ale yala ale ala t'olu dɔn wa n'a ye min kɛ alimami ye a y'a dɔn k'olu bɛ barika da ale ye minnu donna silamɛya la ka tilen parce que silamɛ caman de bɛ fantan caman de bɛ se ka tilen fantanw de bɛ se ka misiri minɛ kosɛbɛ waritigi t'a ma sɔrɔ ala ka diinɛ bɛ sɛbɛntiya ni fantanw de ye Allahu akbar wa idha tumana min ja'aka alladhina ni maaw mɔgɔw nan'i ma yu'minuna maa minnu bɛ limaniya bi ayatina n'anw ka kuranɛ ayaw ye faqul a fɔ olu ma salamun kisi bɛ aleikum aw ma kataba rabbukum aw ma ye a wajibiya ala nafsihi arahmata arahmata a ye hinɛ wajibiya ala nafsihi a yɛrɛ kun ka mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a bato a bɛ hinɛ la ala yɛrɛ de y'o sɛbɛn k'o bila a yɛrɛ kan wa a bɛ hinɛ kafiri ni silamɛ bɛɛ la danfɛn danfɛn bɛɛ ala bɛ hinɛ a bɛɛ lajɛlen na a bɛɛ b'a balo sɔrɔ a dayɔrɔ la annahu i k'a dɔn ko ɲɛ man mɔgɔ min amila su'an n'i ye juguman baara minkum kabini aw silamɛw la bijahal n'i y'a kɛ ni kodɔnbaliya ye summa baara jugu in tɛmɛnen kɔ i nana segin min ba'dihi baara jugu in kɛlen kɔ wa aslah i ye baara kɛ k'a ɲa fa innahu i k'a dɔn Allahu ta'ala ghafurun ala ye yafa masa ye rahimun hinɛ masa don. ونفصل الآيات. Mɔgɔ o ye baara o baara kɛ, o de baara jugu kɛra min bɛ nimisa ka baara jugu kɛlen kan, o ka fisa. A bɛ min ɲɛna k'ale ma juguman kɛ, o ka fisa n'a ye. Min b'a la kuta kɛ, a bɛ tila ka nimisa a kan k'i ɲɛsin Ala ma, Ala b'o fɛ ka tɛmɛ a bɛ min kɔnɔ k'ale ma juguman kɛ kan. Allahu akbar. Anw masa bɛ kabakow yɛlɛma yɛlɛma nin cogo in na. ولتستبين سبيل Moto tiɲɛ ka bange maaw ka baara kɛ n'a ye. ولتستبين سبيل المجرمين, walima mun kosɔn kabako ninnu ka jugumankɛlaw ka taasira, an bɛ a k'o bange mɔgɔw ye. O de ye Muhamadu k'a fɔ: إني, ne Muhamadu, نهيت o ye ne bali أن أعبد الذين, ni ma ne ka jow bato, تدعون aw kafiriw bɛ ka jo minnu wele, من دون الله. Bamankɛ ni Alahu taala ye. Ya Muhamadu, a f'u ye: لا أتبع أهواءكم. Ne tɛ tugu aw ni dungɔ ko jo bato la. قد ضللت. Baasi ne fili la إذن, ni ne sɔnna o tuma na ka tugu aw ko jo bato la, وما أنا ne ma kɛ من المهتدين, maa kananen dɔw ye o tuma dɛ. Ya Muhamadu, a fɔ: إني ni Muhamadu على بينة, ne bɛ dalilu jɛlen kan من ربي. ka bɔ n ma yɔrɔ. وكذبتم Aw dun ye nkalontigɛli kɛ bi ni Alahu taala ye. ما ما عندي, ma fɛn tɛ ne yɔrɔ. تستعجلون Aw bɛ ka goniya ɲini kɛ ni lasaba min ye, kiiri ma kɛ dɔwɛrɛ ye lasaba nali la إلا لله, ko kiiri Alahu taala de ta ye. يقص الحق. Ala de bɛ tiɲɛ walawala. وهو Ala خير الفاصلين, ale walawalibagaw bɛɛ lajɛlen na sɔn hɛrɛ ma ye. قل Ya Muhamadu, a f'u ye: لو أن عندي ma ما a mana kɛ ni fɛn maralen bɛ ne Muhamadu yɔrɔ, تستعجلون aw kafiru bɛ ka goniya ɲini kɛ ni fɛn min ye, n'o ye lasaba ye, لقضي u الأمر bɛna kiiri koɲɛ kiiri tigɛ ni ne cɛ وبينكم. A n'aw cɛ joona. Min ko sɔn ka lafiya ko la ka taa Ala de yɔrɔ. والله Ala أعلم, Ala de ye dɔnni masa ye, بالظالمين, ni yɛrɛ kun tɔɲɔnibagaw ye. وعنده مفاتيح الغيب. Ko dogolenw kɔnɛgɛ den bɛ Ala de yɔrɔ. لا يعلمها tɛ ko dogolenw dɔn إلا هو, bamanan Alahu taala ye. ويعلم ما Ala bɛ fɛn dɔn في البر fɛn o fɛn n'o bɛ gere ka, Ala b'a kalama. والبحر. Fɛn o fɛn bɛ baji kɔnɔ, Ala b'a kalama. وما تسقط تسقط, foyi tɛ bin, من ورقة, kabini yiri fura kelen na, إلا يعلمها. I k'a sɔrɔ Alahu taala b'a kalama. ولا حبة Fɛn kisɛ tɛ bin في ظلمات الأرض, dugukolo dibi finw na, kabini finikisɛw n'a bɔɲɔgɔn la. ولا رطب Fɛn kɛnɛ tɛ bin, ولا يابس, fɛn jalan tɛ bin, إلا في كتاب, كتاب i k'a sɔrɔ kitabu kɔnɔ, مبين. Daminɛ o bangene min n'o ye lawhil mahfuz wala ye. وهو Ala الذي ale de ye masa ye, يتوفاكم, ale de b'aw ni minɛ بالليل sufɛ ni sunɔgɔ ye. ويعلم ما Ala bɛ fɛn kalama, جرتم a bɛ fɛn min baara, بالنهار, tile fɛ, tile fɛ i ye baara min kɛ, Ala bɛ a b'a bɛɛ kalama. ثم O tɛmɛnen kɔ, يبعثكم Ala bɛ n'aw kunu فيه, tile fɛ. ليقضى أجل Musa ka tijali kiiri tigɛ k'o ban, مسمى, min kɛra tɔgɔ wele fɛn ye, n'o ye ka ɲɛnamaya wagatinin ye. ثم O tɛmɛnen kɔ, مرجعكم aw segin yɔrɔ, إليه o bɛ ka taa Ala de mana alikiyama kunni ye. ثم O tɛmɛnen kɔ, Ala bɛ n'aw kibaruya بما, ni fɛn ye, كنتم aw kɛra تعملون, a bɛ fɛn min baara. وهو Ala القاهر, ale de ye karabali masa ye فوق a عباده ka jɔn san nɔ ويرسل حفظة tan tangani mɛlikaw, a b'olu ci عليكم, jɔnw ma, k'u kɔlɔsi. حتى Hali إذا mana min جاء الموت ni saya nana على أحدكم aw sɔ kelen ma, توفتهم رسلنا anw ma se ka ci dɔw minnu ni minɛ وهم ci malikɛ ninnu, لا يفرطون. Olu tɛ farati adamaden ni minɛni na. ثم O tɛmɛnen kɔ, u ردوا bɛ ba danfɛn bɛɛ lajɛlen lasegin إلى ka الله taa don Alahu taala la, مولاهم masa min y'u matigi kɛ ye, الحق min ka masaya ye tiɲɛ ye. ألا Naamu, tiɲɛ don, له الملك, kiiri bɛɛ ye Ala ta ye. وهو Ala أسرع الحاسبين, kɔlɔsilibagaw kɔlɔsilibaga bɛɛ, Ala ka teli ka tɛmɛ i kan. قل I mana comptabilité de jɔ, Ala ka teli ka tɛmɛ i kan. Diɲɛ bɛɛ, a b'a bɛɛ kɛ, diɲɛ bɛɛ k'a ta kabini an fa dama fo ka taa den laban na, wa a b'a bɛɛ kɛ ko minɛ ka bɔ sɔgɔma sanni midi cɛ, ka bɔ sɔgɔma sanni midi, lahara sɔgɔma n'a midi cɛ, an bɛ wagati min na, ka bɔ sɔgɔma sanni midi cɛ. Allahu akbar. قل Ya Mamadu, ye k'a fɔ: من jɛn don ينجيكم n'o bɛ se ka aw kisi من ظلمات البر giri dibi fiyɛ na, n'i bɔra k'i bɛ taa taama dibi don na k'i to kungo kɔnɔ, wara mankan bɛɛ, jeli bɛ se k'aw kisi? والبحر Ani ba dibi fiɲɛ na, n'a bɛ kurun kɔnɔ, ni fiɲɛ wulila, jeli bɛ se k'aw kisi? تدعونه A bɛ maa jumɛn wele تضرعا n'a b'a dama kisi Ala kɛnɛ kan, وخفية n'a b'a wele dogo la, jeni don? لئن N'a أنجيتنا b'a fɔ ko wallahi Ala, ne sera k'an kisi من هذه من هذه, ka bɔ nin ko gɛlɛn in na, لنكونن anw na kɛ mina shakirina barika da baga dɔ ye ya Muhammadu a f'u ye n'u y'i jaabi Allah manaba masa ko ala de b'aw kisi minha a bɛ ko gɛlɛn in bɛɛ lajɛlen na wa min kulli karbin diɲɛ ko gɛlɛn o ko gɛlɛn ala de b'aw kisi wa bɛɛ lajɛlen Allahu akbar thumma tɛmɛnen kɔ antum aw tushrikuna n'aw kisira ka bɔ baji kɔnɔ n'aw na gere ka sa filankafoya kɛ qul n'abiya ye mankan bɔ bɛɛ miiri bɛ taa ala kelen de kan bɛɛ miiri bɛ taa ala kelen kan bato min bɔ cogo la ni mobili ko wow la hawla wala i bɛ faso i b'a kulokan cogo bɛɛ la mɛn Allahu akbar qul ya Muhammadu a f'o ye huwa ala al-qadir ale de ye se masa ye aw bɛ ɲɔgɔn na an k'aw kɛ jamakulu fara faralen ye dɔ ni tɛ dɔ fɛ a bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ wa yuzika ba'dakum ala b'aw dɔn ne ba'sa ba'din dɔ ka kɛlɛ gɛlɛn na ya Muhammadu ka filɛli kɛ kayfa cogo min nusarrifu n'anw al-ayati masa bɛ ka ayaw n'an b'u yɛlɛma yɛlɛma a la'allahum dɔra adamadenw yafqahuna u na se k'a faamuya k'a fɔ bɛ bin kan n'o ye kafiriya ye k'o ye nkalon ye wa kazzaba qawmuka e ka maaw ye nkalon tigɛli kɛ ni kuranɛ ye wa huwa kuranɛ dun alhaqqu ale ye tiɲɛ sabatilen ye qul ya Muhammadu a f'o ye lastu ne ma lastu ne ma kɛ biwakilin tanganibaga ye alaykum aw ma ne ye bagabagalibaga dɔrɔn de ye mustaqarrun sabati yɔrɔ bɛ likulli naba'in kibaruya o kibaruya n'a wulila danyɔrɔ b'a la kibaruya kibaruya n'a wulila dan b'a la kibaruya kibaruya n'a wulila dɔrɔn a banna ni mankan wulila dɔrɔn a wulila yɔrɔ min kɔrɔ a bannen o ye minnu bɛ yen n'o ye ko dɔn maa kelen fila saba a bɛ t'olu de kɔ n'u bɛ to k'a fɔ tile tile olu de bɛ ɲinɛ a kɔ pewu ko o ko n'a wulila dugukolo kan danyɔrɔ b'a la don tɛmɛna anw m'a dɔn k'an bɛ bi bɛ se a ko don k'o taa ni badilanw ye Kidali vingt juillet janvier tɛ dɛ i ma ne e ma ne i b'a fɔ ko 20 janvier e t'a dɔn o ye sɔrɔdasiw ka ko 20 juillet 20 juillet kɛra yan nɔ dutigi bɛɛ jɔrɔlen bɛ n'i ye sabarakan min ka so kɔfɛ dɔrɔn i jɔrɔlen don k'i taatɔ don i yɛrɛ bɔra i sera ka taa yɔrɔ min i fana k'i ta fɔ Allahu akbar A mɔgɔ tɔ bɛɛ taara olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan k'i k'olu ci a ti bɔ i bolo ni diɲɛ ye kelen ka kelen ma. U y'ale minɛ k'a don seluru kɔnɔ a kunkolo bɛ ko la a sen gunni bɛ kogo la dɔ wɛrɛ tɛ koyi u ko k'u tɛ n ka fanga fɛ o tuma a kɛra sa ni min bɛ juguya la o bɛ n'i sen don e b'a la n'o y'a sɛgɛsɛgɛ ba yɛrɛ mɔgɔw diɲɛ adamaden mana kɛ cogo o cogo i mana juguya i b'a sɔrɔ jama la tiɲɛfɔla bɛ yen ni tiɲɛfɔlaw ye ko sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn min bɛ baara kɛ n'u ka dɔnni ye n'u ko karisa ta la dɔw bɛ n'i jɔ ni karisa ma don kaso la karisa ma minɛ I yɛrɛ sigiɲɔgɔn dɔ ni karisa ma don kaso la karisa ma minɛ n'i ye ɲininkali daminɛ huit heures ka bila fo neuf heures ni min minɛna o ta o b'o dɔ ta. Allahu akbar fasawfa o sababu wajibi don ta'lamuna aw bɛna ko bɛna laban min na aw bɛna o dɔn wa idha ma o de kosɔn ni maa min y'a caman ye sa o caman ye o kɛr'i ɲɛna i b'a i b'a i ka kan ka adamaden dɔn i ka kan ka adamaden dɔn parce que adamaden tɛ dɔn na ɲɛgɛn b'a kɔnɔ وإذا تمنى من رأيت الذين ني موي يقولون ما من بك شو بالك آياتنا أنك مسك القرآن آية ولو بكل سوي farid جاء في حديث ضرورو غيره من القرآن تزنون kada bɛ ka fɔ sisan e t'a dɔn bɛɛ bɛ k'a fɔ a bɛ k'a fɔ a di dugu la pɔsɔni don kana taa kɛrɛfɛ n'i tora kɛrɛfɛ ka pɔsɔni minɛ s'i la n'a ka pɔsɔni sera i bɛna i yɛrɛ bɛna taa ɲɔgɔn kɔ n'o tɛ kuranɛ man bon dugukolo man bon diɲɛ man bon maa kelen k'i bila k'i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ mana fɔ maa ba la k'i bɛ dɔ fɔ o bɛɛ ma n'i ye silamɛw ye i b'a ala bato wa nin tɛ diinɛ ye nin tɛ sariya ye ala kira ma nin kɛ fiyewu kira ye min bɛɛ kɛ e bɛ se k'o kɛ i y'a bɛɛ mɛn i b'a bɛɛ dɔn. La ilaha illallah. Nin tɛ sunna ye. I gosi ka fɔ dugu ma, est ce que sunna y'o de ye? Ayi, sunna tɛ, sunna bɛ dusukun de la. I b'a fɛ ka kɛ cogo min, silamɛ bɛ ka kɛ ten. A ma foyi fɔ maa si ma, n'i ye min ye min bolo dɔrɔn, ala kɛra n'a kun ye fɛn fɛn kan, ni nana min fɔ ne bɛ ka nin kɛ, silamɛ o b'a fɔ a ka ɲi. Aw b'a ko jurumu t'i la, jurumu t'i la, b'o dɔn. E kelen e bɛ se ka diɲɛ bɛɛ dilan. E bɛ wari ta yɔrɔ min, mɔgɔw b'o yɔrɔ dɔn. Banque bɛ yen, i bɛ taa ta yɔrɔ de. N'i ma taa, n'a ma taa sɔrɔ, u bɛ t'i ka da gere. I bɛna baga Ala ka jɔnw ma k'u bɛ sun. I bɛ baga Ala ka jɔnw ma k'u bɛ nafila seli. Nafila seli a mun bɛ s'i ma? Kɛra sunkalo nafila, sunkalo nafila in tɛ, o tɛ sunna ye. La ilaha illallah. N'a kɛra kaban a banna. Sunna de b'o t'o fɔ mɔgɔw ye. Kira si kɔrɔba ni fitiri sera dɔrɔn, a sigilen kun bɛ Alahu akibaru k'i sigi. A bɛ nafila seli. I y'o fɔ jɔnni ye? A bɛ sigi ka nafila seli. Allahu akbar. Walakin masa zikira ni ye waajuli de ye k'a fɔ aw ye, n'i y'a tigilamaaw lamɛn ka ne sigi u kɛrɛfɛ. La'allahum a dɔrɔ aw dɔnnibagaw n'aw y'u a tigi u la, n'aw ma sɔn ka sigi u fɛ, a dɔrɔ olu yattaqun o bɛ ka baara min kɛ, o bɛ siran kɔlɔlɔ kɔrɔ, o b'a dabila. Wazari lezina ya Muhamadu, e ka maaw ye k'o to yen. Ittakhadhu dinahum maa min y'u ka diinɛ minɛ la'iban k'a kɛ ɲɛnajɛ ye, wa lahawan ani k'a kɛ sɔgɔlali ye. Wa gharratuhum alhayatu ɲɛnamaya ye maa minnu nɛgɛn, adunya ɲɛnamaya min kuntagala surun. Wa zakir, e ka waajuli kɛ ni maaw ye, ni kuranɛ maaw waaju ni kuranɛ ye. An tubsara nafsun u kana taa niw di ka taa halakiliko ma ni fɛn ye, ka sɔrɔ ni ni ye baara min kɛ. Laysa waliyyun ka sɔrɔ a y'a sɔrɔ i bɛ taa halaki wagati min, a y'a sɔrɔ bisibaga tɛ ni n bolo o don. Min dunillah n'a ma kɛ ni Alahu taala ye. Wala shafi'un sunnadonbaga t'u bolo. Wa in ta'dil hali ni n'a ye kumabɔlifɛn di, kumabɔlifɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen n'a ye k'a bɛ diɲɛ di Ala ma, n bɛ n denmuso di ma, n bɛ n mɔden di ma, n bɛ nin bɛɛ kɛ, hali n'a y'o bɛɛ kɛ, la yu'khadhu o t'o minɛ minha ni baara jugukɛla in bolo. Ulaika n jamakulu alladhina olu de ye maaw ye, ublisu olu ye maa minnu halaki bima ni fɛn ye, kasabu u ye baara min jugu min kɛ. Lahum sharabun min ji b'olu ye, min kabini jahanama ji wulilen na. Wa azabun lazabu ye, alimun lazab bɛ maa dimi bima u y'o sɔrɔ ni fɛn ye. Kanu o kɛra yakfurun kafiriyali min kɛ. Ya Muhamadu a fɔ ye, ana da'u ma yala anw ka fɛn wele wa min dunillah n'a ma kɛ ni Ala ye, la yanfa'una fɛn min tɛ se k'an nafa n'an y'a bato, wala yadurruna a tɛ se k'an tɔɔrɔ n'an m'a bato, n'o ye jo ye. Wa nuraddu n'an ye jo in wele, u bɛna anw lasegin ala aqabina ka taa an sen dɔdɔliw kan ba'da iz wagati kɔfɛ. Hadaina Adana Allah ala kɛlen ko k'an kana ka taa silamɛya ma. Kalladhi n'o kɛra an na kɛ ko maa cogo istahwathu shayatin shetanaw ye maa min lafili fil ardi dugukolo ka kungo kɔnɔ. Hayra A tigilama a kuma a maaw talen bɛ lahu ashabun hayrana, a tigilama maaw talen bɛ hayrana. Maa min bɛ kungo kɔnɔ, a t'a dɔn yan ye taayɔrɔ ye, a t'a dɔn yan ye taayɔrɔ ye, a t'a dɔn yan ye taayɔrɔ ye. N'a taara ka dɔ kɛ, a bɛ segin a kɔ. A mana taa yan ka dɔ kɛ, a bɛ segin a kɔ. A bɛ to ten sa fo ka na laban k'a sigi yɔrɔnin kelen. O de ye hayrana ye. Ni jinɛw bɛ nin kɛ mɔgɔ la, jinɛw ni jamakulu bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'aw donna kungo kɔnɔ, dɔw bɛ yen to k'i fara ka bɔ mɔgɔw la ko n bɛ taa nin fɛn sɛnɛ lajɛ. Jinɛw bɛ yen, n'i sera olu ma dɔrɔn, n'u y'u bolo da i ɲɛ kan dɔrɔn, walima u bolo ma i kunkolo la dɔrɔn, a banna. Mɔgɔw bɛ tunu i la, i da bɛ minɛ, i tɛ se ka kuma. Bon, e da minɛnen sigilen bɛ, i ɲinibaga bɛna a jɔ i kɔrɔ, a bɛ k'i wele, i da tɛ se k'a laminɛ. I ɲɛ b'a la, nka ale ɲɛ t'i la. Cogo dɔ bɛ n'o kɛra dɔrɔn i bɛ tunun. Jinɛ man ɲi dɛ. N'u ye dɔw ta, musa cɛkɔrɔba dɔw tun bɛ anw bolo, bɔrɔ sɛgɛnɛ. Ni jinɛ y'i ka mɔgɔ ta, n'a fɔra ye dɔrɔn, a b'i bila ka taa kungo kɔnɔ ni cɛncɛn don, i bɛ taa i bɛ wele, i bɛ taa i n'a bɛ na. N'a nana ala b'a bolo u b'a ko la a bɛ se ka kɛ adamadenya la n'o tɛ n'o tɛ a tɛ se ka adamadenya la bilen. Ayi o tɛ a denkɛ ten denkɛ in de fɔra a kɔ a mɔdenw de bɛ yen mɛ a mɔden dɔ bɛ alimamiya la o b'an fɛ yan bi. Ni kuda fɛn juguman mana muso sɔrɔ cogo cogo a duwawu b'a bolo a y'o dilan k'o bila u bolo a b'u ka faso dɔrɔn de la n'o y'o duwawu kɛla dɔrɔn kunnafɛn bɛ a bɛ fari la. Allahu akbar lahu ashabun jɛɲɔgɔnkɛ bɛ maa kuma maa malo tali na jɛɲɔgɔn b'a fɛ yad'unahu olu bɛ k'a wele ilal-huda ka taa kanan sira bɛ k'a fɔ itina karisa n'an ma se k'u jaabi f'a bɛ sa kungo kɔnɔ. A bɛ tan de i ni silamɛw farala i ni silamɛw farala. Allahu akbar ya Mamadi k'a fɔ inna hudallahi i k'a dɔn Alahu taala ka kalan sira n'o ye silamɛya ye huwa silamɛya tigitigi al-huda o de ye kalan sira n'a bɔra silamɛya la tɔ bɛɛ lajɛlen filibagantɔya ye wa umirna o ye anw silamɛw yamari linusilima f'an k'an yɛrɛ kundi lirabbil alamin sanfɛ a y'i to ka dolo n'o ye zahara dolo ye qala o kɛlen a y'a fɔ a ka mɔgɔw ma a y'a sɔrɔ dolodonnaw dɔ k'u ma hadha nin dolo min filɛ rabbi nin de ye ne ma ye falamma bana min afala ni dolo in binna qala Abdoulaye Ibrahima ko la uhibbu al-afilina maa minnu bɛ bin ka taa ka maa jɔlen to ne t'olu kanu maa minnu bɛ bin ka taa k'i jɔlen to ne t'olu ma o kanu. falamma fo la tile nana bɔ kalo nana bɔ falamma tumana min ra'a al-qamara ni Nabila Ibrahima ye kalo ye bazigan o kɛra yingibaga bɔbaga ye a k'u ma sa hadha a bɛ se ka bɛn ni min filɛ rabbi nin de ye ne ma ye falamma tumana min afala ni kalo nana bin qala Nabila Ibrahima ko la in lam yahdini rabbi wallahi ni ne ma mankana la kunna ne na kɛ minal qawmi maaw dɔ ye ad-dallin maa minnu kɛra maa fililenw ye falamma tumana min ra'a shamsa Nabila Ibrahima ye tora tile bazigatan o kɛra bɔbaga yingibaga ye qala Nabila Ibrahima ko hadha ɔ a ko nin tile min filɛ rabbi nin de ye ne ma ye hadha nin filɛ akbar nin de ka bon ka tɛmɛ kalo ni dolo kan falamma tumana min afalat ni tile binna qala Nabila Ibrahima ko ya qawm y'an ka mɔgɔw inni a ka Muawiya ta ka jamakulu ma o jamakulu o tɛ Seydina Ali bɔnsɔnw fɛ Seydina Ali bɔnsɔnw o kun t'o fɛ ale kun t'o fɛ fiyewu bon masakɛ don silamɛya kɔnɔ a kɛra amiru mumina a bɛ wagati min na nka sa a bolo ka teli mɔgɔ faga fɛ a dusukun jalen bɛ o ye dusukun jadan ye n'a ye dɔnnibagaw ye dɔrɔn a b'i kɔrɔbɔ k'i wele n'i ma tiɲɛ fɔ dɔrɔn a b'i faga n'a ye dɔnnibaga fagatɔ ye dalilu bɛ yen kosɛbɛ dalilu bɛ yen i m'a dɔn dɔnnibaga dɔ bɛ yen a y'o wele ka na a ko aw dɔnnibaga piriparaw aw kelen bɛ ka maa dɔw kɛ olu di ala kɛra juriyaw ye u bɛ kɛ ala kɛra juriya cogo di denmuso den u bɛ kɛ ala kɛra juriya cogo di a ko na Fatumata denw ka kɛra juriya ya i kana fɔ n ye kuranɛ kɔnɔ n'i ma ye tuma min n'i y'o taara i nana i b'a fɛ ka na segin o kan i bɛ damiru min nati fɔlɔ min gunnen bɛ damiru la da a bɛ d'o de ma awɔ n b'o kɔrɔmasuru min f'i ye ala ko Alahu wa rasuluhu ahabu an yurduhu ala n'a ka kira a ka k'a k'o de jɛ ɲini yɔrɔ n'i ko i ye maa fila fɔ i b'a fɔ k'a ka kan a k'u fila de jɛ ɲini a m'a kɛ fila ye a y'a kɛ kelen ye ni arabukan jɛlen don ala ka taasira yɛrɛ kuranɛ kɔnɔ ni nin fasɔn fɔra dɔrɔn damiru in bɛ di jɛni ma min gunnen bɛ damiru la o ye jɛni ye o ye ala kira ye bon ni n'a y'a jɛ i b'a fɔ wallahu wa rasuluhu ala n'a ka kira ko a ka kan yɔrɔ don a ka kira o de jɛ ɲini bon ala ye ale ni kira a y'u kɛ fɛn fasɔn kelen ye ka damiru kɛ kelen ye komi yɔrɔ dɔ la kama inna alladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah n'i baara kɛ ala kira ko ala ko k'i ma baara kɛ kira k'i y'a kɛ ale de ye a ko man yuti rasula faqad ata Allah bon n'a ɲɔgɔnnaw nin fɔlen a ye cɛ ye kuma ta a ye kuma ta tuma min a nana se a ko min zurriyatihi Dawuda wa Suleimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa. A sera wa Isa ma tuma min, a y'i jɔ, karamɔgɔkɛ y'i jɔ ko a fasa ni fɔ n t'a fɔ dɛ, e de b'a kɔrɔ fɔ. Ale karamɔgɔkɛ t'a kɔrɔ fɔ, nin ye arabu de ye. Min ko k'a ka a yira, ale de ko wa Isa wa Yahya wa Isa. A y'i jɔ ko nin k'a kɔrɔ fɔ. A ko Isa ye ninnu juriya dɔ kɛ. A ko a y'a sɔrɔ ni mun y'a fa y'an ban wa? A y'a sɔrɔ ni fa y'an ban de ye. A fa kɔni de ye. A m'a sɔrɔ ni fa y'an ban ye. A y'a sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? Ba y'an fan. A ko maa ye nin a ka wari, a y'a bɔ an ka jamana kan, a y'a bɔ. A ye wariba fɔ ko k'o d'a ma ko ka cɛ labɔ, a ko nin de ye sitanɛw ye. Ko sitanɛ, ko sitanɛ bɛ bɔ a kan. Ko a jara ba kojugu. A jara ba. Ayiwa. A bɛna lisi yɛrɛ dilan musow ni cɛw ta. N bɛna kuranɛ di minnu ma. A dira minnu ma kɔrɔlen sa, olu ɲin t'a la dɛ. An dun b'a bɛɛ dɔn. Allahu akbar. Zalika. Zalika an filɛ ka min f'i ye. Wallah. Nin de Alahu taala ka kalan sira ye. Yahdi man Ala bɛ maa kana. Bi. Ne ko a ka kalan sira ye. Yasha. Ni maa min kana ni y'a diya. Min Ni ibadi kabini a ka jɔnw na. Wallahu ashraku. A mana kɛ ni an filɛ ka nabi ɲuman minnu kuba tɔgɔ f'i ye sa, a mana kɛ ni ninnu kun ye filankafoya kɛ. Lahabita ma. Fɛn bɛɛ lajɛlen kun na baraji na jeni. Anhum. Ka b'u ma. Kanu. O kɛra ya'maluna n'o bɛ fɛn min baara. Ulaika. An filɛ ka nabi ɲuman ninnu mankutu f'i ye. Allazina. Ninnu de ye maaw ye. Atainahum alkitaba. Anw y'an ka kitabu jiginta di ninnu de ma. Wal hukma. Kiiri dɔn an y'o di ninnu ma. Wan nubuwata. Ɲumanya an y'o di ninnu ma. Wa in yakfur haula'i. Ni ma kafiri ninnu kafiriyara. Ya. Ni nin ko saba ye. Faqad waqalna. Aw man wallahi anw masa ye maaw labɛn. Biha. Ka nin ko saba in makɔnɔ. Laysu. A maa minnu ma kɛ. Bikafirina. Bɛ kafiriya. Biha. N'a ye. Ulaika. Maa minnu n'o sɔnna ka limaniya ni Alahu taala ka kuranɛw ye. Allazina. Olu de ye maaw ye. Hadahu Allah. Ala ye maa minnu kana. Wa bi hudahum. Ulaika an bɛ ka kira minnu fɔ. Allazina kira ninnu de ye maaw ye. Hadallahu. Hada Allah Ala ye ninnu de kana. Wa bi hudahum. Ala kira ni ninnu ka kalan sira taa sira ye. E k'u ladege. Qul. Ya Muhammad a fɔ makankaw ye. La as'alukum ajran. La as'alukum ne t'aw deli. Alayhi. Sara la. La as'alukum ajran ne t'aw deli sara la. Alayhi. Kuranɛ laseli la aw ma. In huwa. In huwa kuranɛ ma kɛ dɔwɛrɛ ye. Illa zikra fo wajuli don. Lil alamin. Fɛn bɛɛ lajɛlen ma ye. Yan nɔ a ye maa 18 fɔ nin yɔrɔ la kira la. A nana 7 kɛ k'o dafa. 7 min kɛra k'o dafa k'a kɛ 25 ye. Silamɛkɛ o silamɛkɛ n'i bɛ silamɛya la, a ɲini b'i fɛ fɔlɔ i ka nin kelen kelen bɛɛ tɔgɔ dɔn. A kelen kelen bɛɛ i k'a bɛɛ tɔgɔ dɔn. A bɛɛ tɔgɔ dɔn. 25 in bɛɛ. N'i ye nin haya in sɔrɔ n'i y'o kalan, o ye 19 dɔɔnin ye. N'o bɔra la, minnu bɛ yen sa n'olu ma sɛbɛn, Nabila Idirisa bɛ yen, o ma sɛbɛn. I y'a faamuya? Adama ma sɛbɛn yan. N'i y'a mɛn, Zulkifili ma sɛbɛn yan. Nabila Salihu ma sɛbɛn yan. Nabila Hudu ma sɛbɛn yan. Nabila Shuaibu ma sɛbɛn yan. Muhammadu Rasulullah ma sɛbɛn yan. Ninnu 7 de tora. Fɔlɔ Idirisa n'o banna, a ye fɛn ka kɔrɔ ni Shuaibu ye o. Hudu ka kɔrɔ ni Shuaibu ye. Salihu ka kɔrɔ ni Shuaibu ye. Shuaibu bɛ sɔrɔ ka na. Zulkifili bɛ na. O tuma Adam Adama bɛ na. Muhammadu Rasulullah bɛ na. N b'a dafa yan nɔ. Kitabutigi nana dɔ fɔ an ye. Nabilayi Nuhu ani an fa Adama cɛ san 1000 ni san 100 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ani san 100. An fa Adama ye san 900 ani san 60 sɔrɔ si ye. An fa Adama Nabila Idrisa ni Nabila Nuhun cɛ san 1000 o b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Nuhun cira ka sɔrɔ a si bɛ san 40, a ye san 950 a y'o k'a ka mɔgɔw cɛrɔ. A balola tufana 160. O tuma n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a si bɛ taa san 1000 ni kɔ la. Donc Nabila Nuhun cira a y'a sɔrɔ a si bɛ san 355. Nabila Ibrahima wolola an fa Adama nali san 2000. Nabila Ibrahima wolola la. Nabila Ibrahima ani Nabila Nuhun cɛ karni 10 b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Nabila Ibrahima ye san 175 balo. A denkɛ Ismaila o ye san 130 balo. A y'a sɔrɔ fa bɛ ban don min, den si bɛ san 89 na. A balimakɛ Isaka o wolola ale kɔfɛ san 14, o ye san 180 balo. Yakuba min ye Isaka den ye, o ye san 147 balo. Nabila Yusuf min ye Yakuba den ye, min ye Isaka den ye, ale ye san 120 balo. Ale cɛ ani Nabila Musa cɛ san 400 b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Nabila Musa ani Nabila Ibrahima cɛ san 565. Nabila Musa a ye san 120 de balo. Musa ni Dawuda cɛ san 599 b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Nabila Dawuda o ye san 100 balo. A denkɛ Sulemana o ye san 50 ni kɔ, o y'o de balo. Mɛ Sulemana ni Ala kɛra bange cɛ, san Sulemana ni Ala kɛra bange san 1000 b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani san 700. Nabila Ayuba o ye san 63 balo. I y'a faamuya, a ye wagati min kɛ jarabina kɔnɔ n'o ye bana ye, o ye san 7 ye. O ye na nin kɛ ka fayida tɔ dafa an ye. Allahu akbar. Wa ma qadarullah. Kafiru ma ala dɔn. Haqqa qadrihi, ala ka dɔn damajira la. Wa ma qadarullah. Yahudiyaw ma ala hɔrɔma sigi. Haqqa qadrihi, ala ka hɔrɔma sigi dan na. Bari qalu u ko nabi ɲuman ma. Ma anzalallahu min shay'in, ko ala ma foyi jigin ala basharin farikolo ma kan. Qul ko kitabu si ma jigin farikolo ma kan, k'a bɛɛ ye adamadenw ka kalabanciya ye. Yarɔ ala ka nabiɲuman ninnu ni n'u bɛ kuma, ala ka jɔnbaw n'u bɛ kuma, k'i kuma cogo dɔn, parce que o k'i da jigin kuma la o yɔrɔnin kelen ye. Fanahas bin Asura ani Malik bin Sayyifi olu de nana ko ni ala kira k'u ka ko diinɛ ko in ko kira nalen bɛ ni silamɛya diinɛ min ye nin ye, k'u ka n'a ɲɛfɔ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kunna silamɛya ni kerecɛnya bɛ cogo min. Maa n'u sigira, kira y'i kanto ale Malik bin Sayyifi ma ko n y'a ɲini i fɛ ni ala ye, ala min ye Tawureta jigin Musa kan, yala a bɛ Tawureta kɔnɔ k'a fɛ yahudiya karamɔgɔ tulɔlenni, yahudiya karamɔgɔ tulɔlenni ko ala b'o kɔniya, yala o b'a kɔnɔ wa? A y'a sɔrɔ ale ye yahudiya karamɔgɔ ni tulɔlen ye, n'i y'a bɛ k'i ɲɛna i n'a fɔ ko ni maa ye ntumu latulɔ. Ayiwa ale y'i kanto ala kira ma ko naamu ko b'a kɔnɔ. A tun b'a fɛ k'a dogo, a ma se k'a dogo, a ye a sabati bari kira y'a lakali de. Kira y'a lakali, a y'a lakali tuma min na ale tilala ka nin fɔ. Nabi ɲuman k'a ma ko baasi tɛ, ko n'a y'a sɔrɔ o bɛ Tawureta kɔnɔ, e dun ye yahudiya karamɔgɔ ni tulɔlen ye sa. Nin fɔla ale sigilen a dimina, a diminen a y'i kanto yɔrɔ min ko ala yɛrɛ ma foyi jigin adamaden si ma, ala ma foyi jigin adamaden si ma, ala ma foyi jigin adamaden si ma. A y'a sɔrɔ a ka jɛɲɔgɔn b'a a kɛrɛfɛ, o kama ko bɔnɛ b'i ye. Ala ma foyi jigin Musa ma, a ko walahi ala ma foyi jigin adamaden si ma. A ko hali Musa, ko mɔgɔw de bɛ k'a ɲininka, n'o tɛ ala kɛra ma Musa tɔgɔ fɔ, ko mɔgɔw de ko hali Musa, ko walahi ala ma foyi jigin adamaden si ma. Nin fɔlen yahudiya ko sisan sa an ka taa fɔlɔ, an ka kini sɛtigiw dɔn, n'an sera yen an na nin ko ɲɛɲini. U selen k'a ma ko baasi tɛ, a ko e ko ala ma foyi jigin Tawureta, ala m'o jigin Musa ma wa? A ko mun y'a to e y'a fɔ ala kira ma k'a fɔ ko ala ma foyi jigin adamaden si ma? A ko Mamadi a ye fununko de kɛ n na o, k'a ye n ladimi de, aw bani Muhammadu k'a ye n ladimi fa qultu n ye kuma in fɔ de kan. Aa ko wa anta idha ghadibta taqulu ala Allahi ghayra al-haqqi, o tuma ne dimina sa o, fɛn min man kan ala ma i b'o fɔ ka da ala la. Aa bon ja a fɔra ko yahudiya karamɔgɔ jugumanw b'a la e y'a dɔ ye sisan e ɲin bɔra an ka karamɔgɔya la u y'a wuli o don wari min bɛ d'a ma u y'o tigɛ yɔrɔ yahudiya karamɔgɔw ani kerecɛn karamɔgɔ in bɛɛ jaga mɔgɔw ka jaga nafolo u b'o dɛmɛ ka d'u ma u y'ale ta tigɛ k'a wuli ka bɔ yen ka taa lasara bila a nɔrɔ ala sɔrɔla sa ka na dɔw tɔla k'o ɲɛfɔ a ye a ko cogo di ya Muhammad a f'u ye man jindo anzala kitaba n'o ye kitabu jigin allazi kitabu min jaa Musa ni Musa nana bihi kitabu min ye nuran ala y'a jigin k'a kɛ nɔɔrɔ ye wa hudan k'a kɛ kalan sira ye linnasi maaw ye tajalunahu aw yahudiyaw bɛ tawureta kɛ qaratisa papiye ni sɛbɛn sɛbɛnnen ye tudunaha ni min bangeni ye aw jaab'o bange maaw ye wa tukhfuna kathiran kuma caman fɔlen don a b'o dogo wa ullimtum wa ullimtum u y'aw yahudiya karamɔgɔw ladɔnniya ma fɛn na lam ta'lamu antum aw faw kun tɛ min dɔn tawureta kɔnɔ wala aba'ukum aw kun tɛ min dɔn tawureta kɔnɔ wala aba'ukum aw faw yɛrɛ kun tɛ min dɔn tawureta kɔnɔ y'aw ladɔnniya o la ala kira dalen tawureta kuma caman kun tunna yahudiyaw la o n'a sigira y'a bɛɛ walawala f'u ye Allahu akbar qul ya Muhammad a f'u ye Allah ala de ye tawureta jigin thumma o tɛmɛnen kɔ zarhum e ka yahudiya ninnu to yalabuna o bɛ ɲɛnajɛ la yahudiyaw ka baatara cogobali la wa hadha kuranɛ min fili kɔrɔ nin ye kitabun kuranɛ ye kitabu ye anzalnahu anw masa ye kuranɛ in jigin mubarakun kitabu barikama don musaddiqul ladhi kitabu tiɲɛtigiyalibaga don bayna yadayhi kitabu minnu kɔnna an ɲɛ wa litunzira ummal qura an ye kuranɛ jigin ma mun kosɔn i ka duguw ba n'o ye makan ye k'olu ba bɔ wa wa man i ka mɔgɔw bagaba an ye kuranɛ awla maa minnu bɛ makan kɛrɛfɛ walladhina man hawla nin de la nin kuranɛ aya fɔra mɔgɔw b'a dɔn fo sisan sabaw nana diɲɛ lajɛ o n'a sɔrɔ makan ye ala diɲɛ bara de ye cew a bara ka bɔ sanfɛ ka na o ye tilancɛ ye ka bɔ yan ka taa o ye tilancɛ ye makan y'o de ye fɛn tɔ fɛn fɛn bɛɛ a bɛ taa kɛrɛfɛ u y'a suban ka taa sɔrɔ a b'o cogo la cew ala ala ti ka se siɲɛ nkalon fɔli ma Allahu akbar walladhina maa minnu yu'minuna maa minnu bɛ limaniya bil akhirati ni lahara don ye yu'minuna olu bɛ limaniya bi ni kuranɛ ye wa hum olu yuhafizuna olu bɛ taa nin kɛ ala salatihim u ka seliw kan an bɛ min kɔni gɛlɛya denmisɛnw ma bɛɛ ka kuranɛ ta i bolo don o don i ka hijibu dɔ ta i bɛ min kalan hali n'a bɛ kɛ furaden kelen ye n'i b'a kalan kuranɛ bɛ jigin i fɛ n'a jiginna i se ye min ye i b'o bɔ sini i b'a ta a kun na don ka na n'a ye n'i y'a kalan don o don ka bɔ ka taa fɛn fɛn kɛ ala bɛ barika don o la n'i bɛ kuranɛ kalan don o don ala bɛ barika don i la n'i bɛ kuranɛ kalan don o don cawa min b'i kɔsɔrɔ la ala bɛ barika don o la n'o min wolola o de kosɔn min fɛn min bɛ wolo den bɛ wolo adamaden ye ka sɔrɔ i b'a kɛ ala bato kosɛbɛ ani min wolola ka kɔrɔ a ye o tɛ kelen ye o tɛ kelen ye Allahu akbar wa man jendo azlam n'o tigilamaa ka tɔɲɔni tɛmɛnen bɛ mimman ka tɛmɛ maa kan iftara kadhiban maa min ye nkalon tigɛ ala Allah ka da ala la n'i ko k'i ye kira ye ka sɔrɔ i ma kɛ kira ye aw qala walima ni maa min ko uhiya i ye wahayi kɛ ilayya ka da ne ma wala min yuha shay'un ka sɔrɔ o ma ko ye wahayi ilayhi ka taa tigilama n'o ye musalimatul kazabi ye wa man jendo wa man o man mɔgɔ o mɔgɔ qala o man wa man jeli ka tɔɲɔni tɛmɛnen bɛ maa kan qala maa min mana fɔ sa'unzilu wajibi ne bɛna jigin nin kɛ misilama ta ɲɔgɔnna la anzala Allah ala ye kuranɛ min jigin ne yɛrɛ bɛ n'o ɲɔgɔn jigin walau tara ya Muhammad ma mana k'i kun bɛ se ka yeli kɛ iz wagati min az-zalimuna ye tɔɲɔnibagaw fi ghamaratil mawt ma minnu bɛ saya sikira bolo wal malaikatu malikaw basitu aydihim kelen bɛ k'i bolo fɛnsɛw kan akhriju anfusakum malikaw bɛ to k'a fɔ a y'a ni bɔ ka na anw ma al-yawma bi don in tujzawna u b'aw sara azabal huni dɔgɔyama ka lazaba bi kun bɛ se ka nin ɲɛ bima ni fɛn sababu ye kuntum aw kɛra taquluna bɛ kuma min fɔ ala ka da ala la ghayra al-haqqi ni ye siɲɛ ta n'a y'a ni bɔ ka na d'anw ma wa kuntum ani n'aw kun kɛra tastakbiruna b'a yɛrɛ kun cɛ bonya ana ayati wala a y'a nɔminɛni ma ni kun bɛ se k'o yɔrɔ i ko ko ba i ɲɛ la ma minɛ ni n'a tɛ n'a ka jiginna a ko ko ɲɔgɔn jiginna ale yɛrɛ ma n'a tɛ n'a ka kawsar ko ɲɔgɔn jiginna ale ma ko ale ta in n'a tɛ n'a ka afa fasalli li rabbika waz'aqa Inna shani'aka huwa al-abtar. Na an nkalon caman bɛ yen a tuma min alhaqatu jiginnen, malhaqa, a ko ɲɔgɔn jiginna ale ma. A ko alfilu malfilu وما أدريك ما الفيل، الفيل له خرطوم طويل وبدن كبير وذنب قصير. O n'a ɲɔgɔn nkalon, a tun b'o de fɔ nafamɔgɔw b'a kɔ, a bɛ wari min d'u ma, n b'a fɔ n b'a fɔ ale de ma ko yan, ko ale de ye Rahman ye, k'ale de ye Rahman ye, ko ni sera fɛ dɔrɔn k'i mago ɲɛna. Wala an ka delikɛla dɔw bɛ waritigi dɔw wari, walayi, ni kɔni Ala kɛra yɛrɛ jate ye, o caman bɛ anw yɛrɛ fɛ. I ye jurumu sɔrɔ ka Ala kira ma bɔ ɲɔgɔn fɛ, maa min ta ye haramu nafolo minɛ ye, i ka n'o bɔ ɲɔgɔn fɛ. Ala deli da ka kunnandiya d'i ma, i bɛ sa kunnangoya la. Allahu akbar. ولقد جئتمونا. Wallahi ni o kafiru sara sa, Ala b'i kan dɔn. Walaqad jitumuna, wallahi ba ti danganiya ɲɛma, aw nana anw ma فرادا. A kelen.